obeddo ko kai gilasula wa namu nimbeddo ko kai gilasula doni ke ba ko dusugun kala sita manse mogoka tanutela ani kala gosiri kala bede kala nyai bolo mana itanu nawo ima jamuraw ima ko sita la de bede kala nyai bolo ninde dusugun kala she kasoro shikatala ni mogo tanu ni kadi mogoye me ede kala nyine kana ke tanuni itanu ni kala ani kala gosi baga abeka ke kala nyai bolo eta be ke ala de kama dusun kala si yennende ni mogo min kera nin togola ni mogo min yittanu o be daye ibe ko ewa abe to suru kuraji min bila abi sembente ka dawala basi tola men ni akera eta kera ni ma jamura itanuna ibe kurari suru ibe dawa ke me ni ma tanu yoromi ewa ifari be fa ibe dawa bila do semeno kon ni nyeddu sukun kalasi baliyade ube kaddu sun kalasi nagasilende do ayen min fo aka ewa kuma dola donc hada maden ka kede bo itanu nawo imatanu ibi ka dawa ke ala de kama aw haru ba fo mo min ni jama chayara ale kono abe courage soro dawa ni deresu ni few no be continue men na ya ye jama dogoyara korodora fari be fa o be deresu bila nimbe dusun kalsi baliyade nimbe dusun kalsi baliyade donc ni dusun kalsi lendo iwa jama chayara ikoro e ka dereso ba chogo de la ibake alade jama dogoyara ikoro e ka dereso be ke alade bal salafu salihu do kera nu jama chayara uru korodoro ube sira de wuli nu te suhura fe ka bange mo ko indo nu ta afe nu jama chayara korodoro ube wuli majlisila donc ambe mi for dusun kala si femba de dawa nunu ne batoto bela donc hada maden ka ke tanu nawo ima tanu e bi ka dawa de lay bake ala de kama tanu ni koni bese ka hada made inni sonja abe kuraji de ma basi tola me kana ke ni tanu na dawa be ke ni ma tanu dawa be toy wa ube ni jama chayare koro faribe foni dawa be ke deresu be ke ni jama doyare koro faribe fa deresu be bila nonu nyeddu sun kala si baliyade bon ko min ko bidia ko bebe bidia ke hari salafu be bidia ko be chura yengalon fo ayengalon fo ka salafu gorobali fo ku be bidia ke ayengalon fo ni mugo ye bidia ke asabatira ko ni nye bidia de aforiye fana ko ni nye bidia de adabila ima adabila o be bo salafu la de o be ke bidia mugo de ngalonde yew ye salafu te bidia ke mugo kelente sika ke fen fulay koy karasay sunna mugo de karasay bidia mugo de ute ñugon soro mugo kelenna karasay sunna mugo karasay bidia mugo ute ñugon soro mugo kelenna salafu be sika qataw salafiyate qataw de me salafu be qataw me salafu ka qataw qur'ana aya ni hadisa be salafu sak o da to be de jabiri ko ako salafu ka qataw kana o ke komi bidia mugo to ka qataw ako ka salafu qataw o ka furake ka foni hikmani ko donye ako paske salafu fle hadisa be salafu sak kide ka hadisa salim be salafu sak donc nu ko mugo ye salafu ye ayire yado abe qatawla aya fora ya masage hadisa fora ya masage o te salafu ye hadisa be salafu sage ka ba ka qatawla donc bidia sabatira mugo la nu ko ni bidia de la bala qur'ana ni sunna ko ni bidia de afora tigiye aya do huja jora ka amobila aya ke ko kuma kan larana ka boto e bidia mugo do bora salafu te bidia ke
muso de fo bon ko nin ye muso dɔ ka ɲininkali ye ko ale n'a ka cɛ taara yɔrɔ dɔ de la mais ko o yɔrɔ in ɲɛnamaya cogo ma ale diya a degun b'a k'a ka diina la ko ale ye bɛ se ka ɲina cɛ fɛ wa ale ka sagi kana mali wa ko dɔnniko y'a fɔ muso ni furula cɛ la ala ko waskinuhunna min haisu sakantum min wujudikum muso bɛ cɛ nɔfɛ dɛ ni cɛ y'i sigi yɔrɔ min ala ko i ka taa i ka sigi o yɔrɔ de la mais dɔnnikibaw y'a yira fo ni yɔrɔ min sigilen fitina b'i kan i ka diɲɛ ɲɛnamaya la ou bien fitina b'i kan i ka diina la a tɛ taga cɛ k'i sigi o yɔrɔ la yɔrɔ min ni fitina bɛ muso kan a ka diɲɛ ɲɛnamaya la ou bien fitina b'a kan a ka diina la a waajibilen tɛ muso kan ka sigi o yɔrɔ la donc nin sugu la a y'a fɔ cogo min n'a b'o cogo la fitina b'a kan a ka diina la ye a dagalen b'a ye a k'a ɲini cɛ fɛ a ka sagi kana silama jamana ma bon a ko yala ni cɛ ko ale ka taa a bɛ daga kelen ka taama kɛ wa dɔɔnikɛbaw wa ciden karisa bɛ a tɛ daga muso ka taama fɔ jimura min mun ko fɔ ni hijira yɔrɔ ni muso bɛ yɔrɔ la a ka diina yɛrɛ de tɛ se ka ɲɛ a b'a fɛ ka bɔ yen u ko nin na a bɛ daga a ka bɔ yen ni jimura min t'a la nin ye darura ye u b'a ta umu ayimana ye hijira min kɛ ka bɔ maka ka taa madina donc ni muso bɛ jamana de la silamɛya sariya y'a wajibiya kari ko a ka hijira de kɛ ka bɔ yen wala ni harama jumura min sɔrɔ a bɛ se ka bɔ o la mais silamɛya sariya ma hijira min wajibiya mustahabu de don i ka bɔ a bɛ hatagiya fo n'a bɛ bɔ jumura min ka sɔrɔ a la bon ko muso kelen ka ɲininkali la ko olu bɛ jamana minnu na i b'a sɔrɔ olu ka sariya la muso bɛ baara de kɛ bon ko n'u y'a wajibiya n'i taara jamana kɔnɔ o jamana sariya bɛ wajibi kɛ ka baara kɛ ni olu ye baara kɛ u ka baara bɛ darura a bɛ don darura kɔnɔ wa bon n bɛ min fɔ min ye ba musa salafi karamɔgɔ de don yeyimani k'a to maka mɔgɔw y'u dɔ to faransi k'a wele ko a ka nasiha k'u ye o bido kaseti mɔgɔw ko ɲini k'o lamɛn minnu bɛ faransi a ka nasiha in fɔlɔ bɛɛ kɛra de mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ kafiri jamanaw de la ale bɛ nasiha fɔlɔ min kɛ n'a ko a ka diina a ye bɔ kafiri jamanaw la ka na sigi silama jamanaw la a y'o nasiha gɛlɛya kosɛbɛ parce que ni muso filɛ ka min fɔ baara min filɛ nin ye k'u ka sariya b'a wajibiya muso kɛ ka baara kɛ mun y'a las'an ma i sigira kafiriw cɛ dɛ n'i sigira kafiriw cɛ diyagoya olu ka kafiri loi minnu bɛ u b'olu diyagoya kan mais n'i tɛ dun a bɛ wajibi kɛ wa a tɛ wajibi kan donc an bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ ala deli ala ka limaniya ni ala ɲɛsiranya ni wasa ani yiriwali di silamɛw ma n'u bɛ kafiri jamanaw bila cogo min kana sigi silama jamanaw kɔnɔ an b'o o de fɔ mais u ka lɔnw filɛ ka min bila e kan o dun tɛ don darura kɔnɔ dɛ parce que i bɛ se ka jamana in bila olu tɛ don darura kɔnɔ dɛ u ka loi ye ala sɔsɔ ye n'i y'a kɛ hali ni olu ka loi ya wajibi ka de o junubu bɛ e kan o junubu bɛ e kan de an bɛ ala deli de ala ka nɔgɔya de kɛ silamɛw ye ka silama jamanaw ka yiriwali ni fere naati n'an bɛ se ka ɲanama ka jamanaw la a ko n'i ye min fɔ
do ba fo silama jamana de nyogon tonyo de be de dagunde be de fende be ako silama jamana ka nyamanto yoro ko o kausa kafiri jamana kar jannay ba musa de ofore ako silama jamana ka nyamanto yoro de ako kausa kafiri jamana kar jannay donc ambe min fo oye ode ukalluwa munu fulani nyamuso ka wajibi ka ekata barake wali cew cela ube isutura lente hijabu lente nunu nya haramu ya atebe ukalluwa nunun take darurai ko kala daga eka barake parce que ibe se ka boy be se ka hijra ke be se ka jamana imbila Allahu alam. Salam. Ko do ko aleta haqiqa do ko isa bena isa tena ni silamada sikalembe ni nale masilamiya folo ale masilamiya folo parce que fongo fenye silamiya ni ko sugu ni sikalemba la ala ye min fo qur'ana kono ci de nye min fo ne sikalemba la e kafiri de ete silamay ni mo sikara ala ka ayaw la sikara ci den ka de sawla e kafiri de ete silamay atesika ke silamaya bada fo aka dala yisabe jigide fo aka dala yisabe jigide fo aka da odela menna sika lento ala kafiri do e may hari committee munun fulen nye adoko kulu yu bila uye wulu bila bara minna kwaye silama wala sika duro kwaye silama wala sika parce que munun be silama ka silamiya guruja nko akuma lama be akewale lama be adusukuna sira lama be abo okono ka sika ala kola ni mo shikala ara kola isikra ala ka aya la isikra ciden ka risala isikra la gara kola e kafiri de ete silamai ja ko akat dankana nayi de isa be jigi na madda wala ni aya ya madda on ciden ka risala salawna silamata ale yere folo bon ko do ko muso munu uyu ka cew faga umenana kasola bon o do be kaso boy ngono nimisara ube salli ube su gala delala be yafu ala be yafu ma cew mo ka tubu be cogodi don ke ba ya yira shaul sila bun temiya ibn qayyim ibn semenu ya yira ni hada madem min yitugo kam go faga hakke sabade bi nofe ni yitugo kam go faga silama faga hakke sabade bi nofe alaka hakke bi nofe min fagara ka bali masruka hakke bi nofe min fagara yere o fana hakke bi nofe ni tubira kunnan ja tubu ini ala ka hakke min bi ka obanna ala be yafima bon abeto mogo min fatura balima suru ka hakke ani mogo min yere fatura hakke bon uko ni tara ka balima suru fana fe ni silamiya sariya be awa mfule ne de ya ka mogo faga nyin tugu ka faga mfula ukoro nyin yere di awma ataye minye sariya la ka bonna ni yere di ulu fana ma ni sariya jamana de do uko an ko ni bi faga de ubi faga no ko ay ni yere nanate anya fara fagalila me an kan mo kan ni songodi ibe ni songo duma no ko anya fara fagalila anya fara ni songola ta anya farima o yewlu fana ka hakke banne hakke sabana sisa o yede min fatura ye min yere faga o ka hakke o nyana bo chogoto la jian kono o yede sa nan sera qiyama keneka
me doni ko kuma sahale do ko ikabara nyuno de be minaka dama de wa ube ala yere de be asaraye ni ka tubu nyana ala be do arjanna kono ba bunu seminu kon nin kuma fulara kuma sahale ni ka tubu nyana ini ala ce iye min faga qiyama keneka ala yere bo sara aka fasamantiala e be tar janna donc munu nu yu cew faga ka tubu be mina uni ala ce ni konnanja tubu kera ala bu ka tubu mina ona na suratu furqana kono illa man taba wa amana wa amila amala salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati ni moy hari tugu kam go faga kuma sale nu tubire ka tubu be mina men ni hakke fula bi no fede akabal masru ka hakke ani tawa su yere ka hakke nu yere jabal masruma nu lu yeminke uya farima ulu tabanna na toray ni su yere ni yere de ni nyogonce la gara ala ni ka tubu nyana ala yere bo saraka fasamantala ay ka tubu min alen wa rabbi la tar janna kono don ke baw yenni de fola bon qu'on avait examen là ni doba ke ka sunyali ke ko abe daga e ka korofo te e ka fo mogoye munum be examen nyema yala wa na ya soru ye e bila korosili de la ye e bila de mogo korosi ni mogo minye sunyali ke iba fo wala ibe se ka fo mais ni mo bila ima e bila wala e be se ka fo nanja ka tigi de kelen na kelenche karasa kana examen sunya iba nesiha kelen na kelenche iba ke bo ni ama me e yita ke minya Allah seliye e kana fo iba Allah se ban ne examen munun fulen ne an ka karamo badu mamur lamini sinkati ko ale tunkera examen wakati uya ka barodo fo aya soro ibn Baz wode be Madina Jamia ka nyema yala bo ako suwalu munu nyinin kale munu ndira kalandewuma nu ye karamo min nyinin ka ikana nyinin kale nunu fo parce que sahada uta yoro ni diplôme uta yoro la fo bede kan nyinin kale ndoni ayere do tara mamur lamini sinkati ni kalande min tara le nyinin ka dro ale ba fuye unana fo bombaje ko mamur lamini sinkati ko nyinin kale mun kana fo kalande munye ko nu tara le nyinin ka ba fuye de bombaje ko ya wala ko she ako anko ewa suwalu munun kera kalande unna nu ye karamo min nyinin ka ikana ujabi kalande unna na fo ko be kalande unjabi ko hombu jabi nu jabi ako andu ko kana jabi de pour diplôme ni fe on kama ako ciden ko mani suilani ilim fakatamahu lijima bil jam minan nar ako ciden ko mo min nu yuni kan kalila ni ya dogo ala be jahannaba ne ke karafe abado idda kono ay ako ko diplôme ka ya ko ne be do jahannaba kono ko diplôme kama ko ne te do jahannaba kono ka diplôme kama donc ni ye mogo min bila korosile la e be se ka fo mais ni ma bila ko kana mogo ta fo e yere be se ka nesiha ke woni no nyogon che doro bo ko do ko ewa ko do tara hijiro la ko abake kaka foto uta ku bila ko ale ya foye ko abe hijiro la foto tamani ko tigi ko amma bina ma rabbika fa hadis ko tigi ala kan nema barakada donc ko ni nya ala kan nema barakada de ko ala mi nyen ni fo mogo dogre aya beto ko ni ngulila drombe aya do fote ka jabo de ya to awa anko qur'ana ni sunna min fulen ni nyede foku faamu da la fahamu salafu salih
e kaddamana hakkilina e kaddamana tawsiri te se ka do aya naw nko o qur'ana kelende ko ala ko man kana yuridu al hayata ad-dunya wa jinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubqasuna ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sanu fi wa batil ma kanu ya'malun ala de mofo ala ko ni mo yi kabara nyumo ke kebe jiya de nyine nuye anyi jiya kam masiri ne ala bi ka sarat dafa ka dima jiya kono ya me ko lu tigala mo fo tu ye la gara ni jannaba tasumate uye bara munun ke anyi ko munun kala babbe de jiya donc ni yere jira ko ni donna bara la doron kin ka photo ta ka bilankin yere jira doro oye ka bara jiya le sarati ye la gara uga baraji be nakasi kele fulanna photo tamin fule wa ma bini amati rabbika fa hadis ala kan nema be barkadani sira de ala isra milla daga ala kan nema barka be dan ngon nema barkada yoro sabade ne alhamdulillah ala hijun no nyai be ala tam duskumba do ko ala de ni nema kenye so fe taye munye ala bato chaya chide nya aywa photo de ta kafo amma bina on tara be ka fa de ci de nyo fode tuma mi aleka junubu aye min ka man min ka ya fara tumbe salli de sufira la fo sembe pere amba se to ko munna e ben ninke e junubu min ke ma junubu min kala ya be ya ako yala nete ke jonye nimbe ala barika dawa donc ni ba fi ki ka hiju barika da itumbe bidiya mununu shiriku mununa nenjugo ni nanini mununu korofoni ni nemema yani galontige muno ibe bowlu de la hiju barkada yi wode ibe bo ulu de la ka ke ala batolay ka ala ka faradaw natu chola ka nafila nati nafila salli nafila su kulu chaya ka qur'ana kalan chaya ka jikru chaya ka bato chaya ka nyumaya chaya ka sinji tugo chaya ka bange bato chaya barkada yi ninde me photo ta waye haramude ciden de ko yowmal kama do min kala jabaka geleni be qiyama kare way photo ta lawde ciden de ko nima photo tala nima photo tala be ko be jannaba tasuma kono ciden de ko mo ni ban nima photo tajia kono ko yowmal kama do ala bi jakwa ka foy kan nim finye ka kala ifana tese kan nin kala ciden de ko yowmal kama do qiyama kene kan ni jahannaba na qiyama kene ka ko kando be bo jahannaba ka ne mbala be kuma awa abafo ala yen ne ke bi ko photo tala be qiyama kene ka bi ka be mina ka do jahannaba kono donc photo taye haramu de islamia sala ni ma photo ni darra photo te ibake ka minke haramu do kele fulana abeke sababu abeska sababu kika hiju chinya yere parce que yere jira de do ibe yere jira de la abesi ka hiju chinya pew ka braji chinya ka boy ika hiju beke fuye kan na folo chinya na ala kan kisala kan tanga donc hiju kala ube qataw bala ni photo tala o ka don ke ba munum baye o ma dadi ala fana de aunde kataw ba nyagambi joyoro kama palaso kama na folo kama joyoro kama tanunu kama la gosiri siranye kama aunde ka karamogo ba be nyagambi ka dima mi saudi atede hari ni hijula ni mogo be arabu kamme o ka ewa segu be deresum minke futuru ni safo che o be douta sallihana la sarache douta fajri kofe ni sigiru koro o be min fawye tauhidi sunna ala famu sarfu chal hiju ke chogo nyuma foto ta haramu yali o bode fawye o ka kasetu do bamburu ka wojo do bambulo no ba ke hijo yoro la ka karamugo be kuma ni kankar damina hijo yoro la donc ambe min fo hada madun ka sabalo ka saga ko aw ka karamugo be min fo ko ewa ye mun faraka ko karamugo do ko fental karamugo ma chima ni karamugo minye ala tafo ala ko fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun ala yan sagi kata karamugo ma de min ni karamugo minye ala tafuye karamugo minye chiden kas ewa ntafuye karamugo minye sebo tafuye ibe tugode ko ka kuma mina ka barake nai
me kan nin kuma ko karamogo de ya fote karamogo ma cima koy karamogo te delila ye karamogo ma cima karamogo yere be nin ke karamogo yere nin fo ay nin te delila yo karamogo te ci denye na yi ala tafuye aye ci den tafuye selefu laqdar tigi mo fawuya ولا يحل له أن يفعل فيها حتى يعلم حكم الله فيه ويشهد العلماء ويقتدي بالمتبين لسنة محمد صلى الله عليه وسلم هل إلا قدر تجي يا لا كرمود بيتني باك كم منك نو منك لا دك أقوى تدعي كفين كدينا لا فوي كلا ككيري دو ولا أقول نيما كلا doni ke baga wunyinka akon ni doni ke ba fana nyinka kana doni ke ba be ka kuma minade kana tugu doni ke ba be ko de akon doni ke baga munum be tugu muhammadu ka sunna ko ibe tugu lu de ko ne karamo min ye qur'ana fuye aye hadisa fuye aye shego ka kuma fuya sahale tugu ko o kuma la ima tugu karamo ko de aye ala ta min fo ye ciden ta min fo ye sunna min fo tugura odela me ka fo karamo de ni fo dro karamo de ni ke karamo o te de la ci de unte سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.